Action. Elba.production, clip pour Kola, Maliens c'est voilà. Elba.production, affiche Kola, chaine, c'est voilà. Elba.production, t-shirt Kola, chaine, c'est voilà. Elba.production, communication business en c'est voilà. C'est voilà, Maliens nous mais c'est voilà. C'est voilà, chaine c'est clair c'est voilà. C'est voilà, Jeudi nous mais c'est voilà. C'est voilà, Africa belle c'est voilà. Mana Kola, Nemi Togo Meneta Chavese Kola, je peux témoigner, elle n'est pas baissée par là. Eh, il y a tellement de gens qui ont l'air billet. Eh, il faut qu'on a fait. Qu'on est là. Tu n'es pas mon salé. Fais la photo. Amène ta bite. Chérie, quand il m'a dit ça, là, voilà, il faut que tu aies un secrétaire. Tu sais, Américain, il faut que tu aies un petit peu de cinéma. Auquel est bon, est-ce que nous sommes nous nous voulons le photo, nous ne sommes pas nous ne sommes pas nous ne sommes pas photographier, nous ne sommes pas photo. Et voilà, nous te sommes routiers, voilà, nous te sommes routiers. Et comment là? Oh, mais je ne vais pas me cacher. Mais film de la vie, tout ça fait. Organise. Organise. Ah oui. Et moi, organise Tonio. Non, attends, tiens. Ay, Alex fera tout ma go, kuroto kabone d'affaires. Yala, o yore yere di matutuni na. Ala kena fuka kera ni la. E muso be kelesa. Awa sa wala yem fo. Chérie, kashi dabla sa to film la dem dabla. Amen. Ay bini yere tu kashi. Wala ni yere balla san le na furasa. Idela. Ndala. E kumuna kuma mufo. Muma. Iga foto kumani adunta bota Amerika ya mwandu na fenetri fereta muna kumero lipanga sote ka boso san flata. Numa fere famene kumanu na. E kuma film la la. Ne tu mega secret de vaginage ni O secret de vaginage là. E ma que é ngam so la. Est-ce que quand que papa photo chi la muso ba photo chi ama abo yira tergo la. Sutura tu là. Est-ce que nous ne pouvons que le dire? Sutura ta là. Voilà billet. Tu sais pas comment. Et puis fin. Akan saya kata baik kalau rancu korom belani. Akan. Ali temonia. Korom tikela. Akan. Ni bukan cuma di sini. Kata baik tak boleh ada mana. Cere kaki dafa saka jatanto. Adu tanto abo tanto jokmani ake tanto zozani akume afe mwandu na funita bisa baya akume sala. Mana kan gansa mwandu la. Kalau rancu korom belani.
Electrolux musow ka cɛɲa sankɔrɔtalaminɛw bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ yɔrɔ kelen pewu min na. K'a daminɛ tuluw, parfɛn dagabanaw, mɛsiw, kunnabiri cɛɲumanw fo ka taa se an ka fini dontaw ma. Walasa ni mɔgɔ min mago bɛ an na, an sigiyɔrɔ bɛnnen don Bamako kura ma ka ɲɛsin hôtel Yoma Beleza ma. An ka nɛgɛjuru siraw fɛnɛ 79 30 24 20. Electrolux dongo do cɛɲa. Fes Freshi bɛ sɔrɔ Mali kɔnɔna la, a bɛ sɔrɔ Abidjan, Sénégal, Burkina Faso, Ghana, Guinée Conakry, a bɛ sɔrɔ Mauritanie fana, ka fara o bɛɛ kan a bɛ sɔrɔ Congo Brazzaville, Congo Kinshasa, Togo, fo ka se Benin ma. I Fes Freshi ye Dante farafin ka cɛɲa ani dawula la. Ka fini ɲuman dagabana don fo bɛɛ lajɛlen ka aw filɛ wa ɲɔgɔnna tɛ sɔrɔ yɔrɔ wɛrɛ. Top class, groupe new, an ka taa.